November kalo tile tan san ba fila ani mugan an minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati kɔnɔna la Mali kɔnɔna la yan nɔ fo ka taa se Mali kɔkan ma an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dati foli min na ni y'aw ka waati kunkurunin kunnafoni ale selen Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. Administrateur civil maw olu ni mairie maw u faralen ɲɔgɔn kan sa k'u ka jɛkulu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la bɛnna kɔkɔrɔdonba 4 o de masa u tilala tile 15 barabila o la kunu tɛnɛ a tile 15 barabila in yɛrɛ kɔnɔna la sa a yirala ka fɔ an ka cɛmancɛ fanga latɛmɛbaw u n'olu ma bɛn ka fɔ kɛ u ka waleyaw la u ye barabila badabada ni ka o daminɛ kunu tɛnɛ novembre kalo tile 9 san 2020 u ka ni barabila in yɛrɛ kɔnɔna la sa a yirala ka fɔ k'u n'an ka cɛmancɛ fanga maw u ka kun bɛ ka kuru 11 ni ka o de laɲini a kuru 11 kɔnɔna la sa u ni cɛmancɛ fanga maw u bɛnna kuru 2 o dɔrɔn de kan o de la u fana y'a yira ka fɔ k'u bɛna barabila ni ka kɛ kudayi ye. An bɛ taa Banjagara sa a yirala ka fɔ ko gɛlɛyaba o bɛ olu ka dugu kɔnɔna la ka sababuya kɛ maa maramafɛntigi dɔw lakodɔnbali dɔ olu ye bingani wale ta ni ka nin dugu in sɛgɛrɛ kunu tɛnɛn sufɛla la novembre kalo tile 9 san 2020 maa dɔw ka fɔla sa ko maa maramafɛntigi ninnu u kɛlen ka nin bingani wale in ta sa an ka wolomasiri tabaw fo ka taa se an ka donsow ma olu fana ye mugu ni ka o ciw la a mugujugu yɛrɛ ci o tora sen na sa fo nɛgɛ kaɲa 22 o tɛmɛnen wagati min na. Kajolokaw olu fɛ yen nɔ sa a yirala ka fɔ ko taji ko dɔ farala o sɔgɔ kan ni dɔrɔmɛ 20 ye kajolo yɛrɛ kɔnɔna la kɛra juma tɛmɛnen novembre kalo tile 6 san 2020 dɔgɔkun tɛmɛnen na sa taji ale tun bɛ ka feere sefa wari dɔrɔmɛ 100 de la n'o ye a litiri 1 ye nka bi a bɛ ka feere 120 de la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ kun foyi ma sɔrɔ ni feerekɛla ninnu da min kɛra sababu ye ka dɔ fara u ka taji ale sɔngɔ kan. Fana ni Bamakɔ kilomɛtiri 120 ani 8 o de bɛ ani Fana o ni ɲɔgɔn cɛ araba tɛmɛnen novembre kalo tile 3 ka taa se araba novembre kalo tile 4 ma san 2020 Fanakaw olu lawulila ni kumajugu dɔ ye u ka dugu o kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa u ka sigida min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Bajala a kɔnɔna la sa Bɛnba Tarawele u taara Bɛnba Tarawele dalen de sɔrɔ a ka so kɔnɔna la sa ni ka a kan tigɛ Bɛnba Tarawele yɛrɛ sa a ye furu kɛ a den 6 o de bɛ a bolo mais den 4 olu de jɔlen don a kɔnɔna la sa a yirala ka fɔ a ka denbayatigiw fɛ ni o ye a somɔgɔw ye ko Bɛnba Tarawele k'a ka baara tun bɛnnen bɛ fɛn min ma sa o de ye a tun bɛ taa ni ka taa lɔgɔ ɲini ka na a ka denbaya ni ka a labolo nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ kun foyi ma se ka sɔrɔ a la min y'a yira ka fɔ maa minnu kɛra nin waleyajugu in ale sababu ye. Masinakaw olu fɛ yen nɔ sa u ka sugu o kɔnɔna la an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi a bɛ dɔgɔkun damadama bɔ zɛrɛn a bɔnnen bɛ u ka sugu fantan 4 bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna la zɛrɛn baara min yɛrɛ sa n'a sɔngɔ bɛ t'i jɔ dɔrɔmɛ 100 fo ka taa se 150 ma zɛrɛn dunnaw olu y'a yira k'a fɔ ko ɲinan kɔni ko zɛrɛn ale sɔngɔ nɔgɔyara kosɛbɛ ka tɛmɛ salon ta kan ko nin nɔgɔya in yɛrɛ sababu sɔrɔ ka kɛ fɛn min ye sa ko de ye k'a fɔ ko angɛrɛ minnu n'u b'a kɛ u ka zɛrɛnw kɔrɔ san tɔw la ko ɲinan ko angɛrɛ ma kɛ zɛrɛnw olu kɔrɔ. An bɛ taa kɔkan kibaru la n'an taara kɔkan kibaru la sa an bɛ taa Nizeriyakaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ kabini kari tɛmɛnen novembre kalo tile 8 san 2020 ko dɔ bɛ ka fara olu ka coronavirus ma taw olu kan coronavirus yɛrɛ la sa a yirala k'a fɔ ko maa 300 de bɛ yen nɔ ni coronavirus yera olu la tile 1 o kɔnɔna la o sababu la sa Nizeriyakaw u sɛbɛkɔrɔ siranlen don ka sababu kɛ ko n'a sɔrɔ coronavirus ale tɛna segin ka na ko kura ye u ka jamana o kɔnɔna la. An bɛ taa Kɔdivarikaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko Alasani Daramani Watara ale ka kɛ jamana ɲɛmaa ye ko kura u ka jamana kɔnɔna la ko nin ko in kɔni ko balinako tɛ kabini kunu tɛnɛ novembre kalo tile 9 san 2020 CEI ma olu ye u ka jaabi ni ka o bɔ a yirala k'a fɔ ko Alasani Daramani Watara k'ale kɛra jamana ɲɛmaa ye ko kura u ka jamana ɲɛmaa kalafili min ni a kɛra octobre kalo tile 31 tɛmɛnen na ko Alasani Daramani Watara ale kɔni kɛra ye tɛmɛko 1 o ye.
Ayiwa sa Mali kunnafoni jabaranin lajɛbɔ jana b'an ka bi kunnafoni kuncɛ an b'a yira u la k'a fɔ ko maliyɛnden bɛɛ lajɛlen dusukun kamilen don bamananw ka kuma don ko jɔfɛn o jɔfɛn n'i ma ban nali ma i tɛ ban tali ma an ka daba ma ale ka wele sera an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ ma n'o ye General Amadu Tumani Ture ni bɛɛ lajɛlen b'ale wele ko ATT ale tanyana Istanbulkaw olu fɛ yen nɔ kunu araba octobre kalo tile 9 san 2020 a kɛra nɛgɛ kaɲa 2 o wagati la sa Amadu Tumani Ture ale kun tagara ni jamana kofɔlen na ka taga a furakɛ a tagalen na sa u ka fɔla sa k'u tun taara n'a ye teliyala ni jamana kofɔlen na ka sababuya kɛ a tun operela an ka faba kɔnɔna la ni o ye dusukun ye o operelen kɔfɛ sa an bɔra kalama k'a fɔ ko u y'a ta teliyala ni ka taa n'a ye ni jamana kofɔlen na walasa a bɛ se ka nɔgɔya teliyala cogoya min na Amadu Tumani Ture a ka sudenw bɛɛ lajɛlen ni olu don fɔra don min na o bɛ da bɛɛ lajɛlen kulo kan an bɛ dugawu de kɛ ala ka badabada dali nɔgɔya ani silamɛsiw bɛɛ lajɛlen ala ka an yɛrɛ ɲa k'an ta doni ma kɔnɔ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ